Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. Amawiya TV lameba ana aflabaga chema ana musuma malikono malikoka alhamdulillahi rabbil alamin. Nyaw sigile nye emission kenaka nabe wele fikho tarika no tarika familiali tenon tenawe emission min koloshi Amawiya TV sanfe min be kuna foni di shana Ahmed Hamaullah ka kalande ana kanu baga chema ana musuma bele jelema tarika yi ala halew bele jelena alhamdulillah rabbil alamin. Sigite meni an kumana tarikan asileke flana ka inafo an kunya fo aw nyina jogomina tarikan asubasmo dunindo famenu ka no ye istighfaru ye ani soli ala kira sallallahu alaihi wasallam ka ani la ilaha illallah foli bisigi obuna ke seleke laban ka no ye seleke sabananye no ye la ilaha illallah kuma kanye dalilu minum bula Allah subhanahu wa ta'ala ka kuma kauna dalilu minum bula kira sallallahu alaihi wasallam ka sunana alhamdulillah rabbil alamin. Amba fanga video ni Allah me bago ana afle bago bele jeli yena ni aw ye video no soro aka u aimer aka partager wala sa mo go woro kan yoro soro la otemenen ko fe aka bunanga page ka wala sa emission na tan aka siga ni yoro soro olula بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله خير الأنام ومن به تشفى الحمد لله رب العالمين. ba alislame chama ana musuma bele jilenfu ani lame ba chama ana musuma bele jilenfu ana fle ba chama ana musuma bele jilenfu oko wati fuli ani akasibro fulila ame duwo ke o ye ga duwo nyini ofe ka deli Allah subhanahu wa ta'ala fa akasijan ani kenya kalfa neni o bele jelena Allah subhanahu wa ta'ala batuli ani chugan nyuma ala kan no ya neni o bele jeleni ya rabbi Allah ala kan ngalle maniyo sabati ani ala kan time ngalle maniyo ko alhamdulillah rabbil alamin. Ina fo anye lawluta o ye chugomina ka fo anga bisigilin obuna ga tarigan asirike sawananka no la ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuma kan mina solo shana Ahmed Hamaullah ka kalando no udonani uye ukera bulu dumani tamashen ni o kuma kan de ye ni tara corona kan ni ngalike ko la ilaha illallah fola ubi shana Hamaullah ka kalando ne yira ila ni tara tele fe kan ni ngalike ko la ilaha illallah fola ubi shana Ahmed Hamaullah ka kalando ne yira etara bayawa fe etara sahili ube kalando de yirila ka don bela jelen fe ka fokunu nunga tamashen negara ni kuma kanyi alhamdulillah rabbil alamin. Ni an karama shana Ahmed Hamaullah ka sababu bele baya na kan nyamaya na ka fasamandiya ina fo anya fo o ye wala latemene minuna la ilaha illallah mi na salatun garanyi na fenye alena na akura ya onye fo moko nana afabaw ke bida moko yebi fo anyina na ka fo alislame nana ka santa ani kilenyo konke ka soro ni kuma ka inde be islamo dagono bini fo shu ani tile fo anyina na ka fo islame la siride la ilaha illallah fo anyina na ka fo islame dongande la ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam fo anyina na de la ilaha illallah fo lanu ke moko waraw ye ku ke dina kuratigu ye ku ke tabulu kuratigu ye ina fo islamiya dote alhamdulillah rabbil alamin. Balma ke balma muso ni mogo min sigira ki tashi kanga sunna kitabu bele jelen la ye da soro uye wala le ke ni kuma kaina ni mogo min sigira ka ala kira sallallahu alaihi wasallam ya taqabulu la je ka kasabo tabulu la je da soro uyu ka bara de ke ni kuma kain foliye ani ni kuma kain asabatili ke waleo ani fotugo bele jelena ina fo ande la ka fo sigilite menona ka fo ala kira sallallahu alaihi wasallam aye kan arda onye aye on ladi ni kuma kain foliye fo kuma do la ba fo mo ko ka fo anye yira la ye fo chugo do la fa ba fo ko angani kuma kain fo mo ko ka fo ko anye fatodi alhamdulillah rabbil alamin. Ni mo mi alquranu bele bayin la ye Allah subhanahu wa ta'ala aye ada on ladi aye mangutu tanfo onina o mangutu tan ka fo an anjila ja ni jugo banu nunka
mangutu minnu n'a sɔrɔ ni y'u lajɛ k'u jate kelen kelen a nana u laban ni ala kosumabagaw de ye a cɛman a n'a musoman ko k'a kɛ k'a caya ale Allah subhanahu wa ta'ala ye alijana de garanti ta u ye alijana lawdu talen do ni mangutu tan tigilamɔgɔw ye Allah subhanahu wa ta'ala kofɔbagaw k'a caya olu ye ni mɔgɔ tanna ninnu ye alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala ka tanu an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala barkada an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli an karamɔgɔ Shana Ahmad Hamawullah ka deli Allah subhanahu wa ta'ala fɛ a nana sira min di anw ma Allah subhanahu wa ta'ala ka an timɛ sira in kan a sababu kɛ anw ye garanti sɔrɔ ni o aya in ye Shana Hamawullah sababu de ale de nana anw fara Allah subhanahu wa ta'ala kosumabagaw kan minnu bɛ Allah subhanahu wa ta'ala kosuma ka caya ale de nana o sira in do anw kɔrɔ ni ka anw fara o jamakulu kan an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala tanu ni o ye ka barikada ni o ye alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ segin an bɛ don an ka walanda kɔnɔ i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na Allah subhanahu wa ta'ala a b'a fɔ an ye alikuranɛ sanumaba in kɔnɔ ilayhi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'uhu alhamdulillah a ko kumakan sanuma ni o ye la ilaha illallah kumakan ye nin de bɛ kɔrɔta ka taa Allah subhanahu wa ta'ala yɔrɔ an b'a dɔn k'a fɔ alabato ni an y'a kɛ lasili ye la ilaha illallah de alabato pour que i ka nin yɔrɔ sɔrɔ a la duniya kɔnɔ silamɛ ka baara o baara kɛ n'a fɔra ko nin yɔrɔ bɛ d'i ma diɲɛ nin yɔrɔ bɛ d'i ma lahara la ilaha illallah de ye a lasili ye dɛ ni ale kumakan in ma sabati mɔgɔ bolo e mana baara o baara kɛ ɲuman na fɔ tanu dan bɛɛ lajɛlen kɛra i ye i k'a dɔn k'a fɔ i ka kɛwale in Allah subhanahu wa ta'ala b'a se ka a sara i ye duniya kɔnɔ ni sijan ye k'a d'i ma walama ni kɛnɛya ye k'a d'i ma walama i ka ɲinimafɛn sɔrɔli k'a d'i ma nka i bolo fila lankolon bɔlen don lahara wa dalilu wɛrɛ t'o la fɔ la ilaha illallah kumakan fɔ baliya de ye o dalilu ye an b'a deli Allah subhanahu wa ta'ala fɛ a ka anw kɛ kosumabagaw ye ni nin kumakan sanumanw ye minnu bɛ Allah subhanahu wa ta'ala kosuma ni nin kumakan ye ka caya alhamdulillahi rabbil alamin alakira sallallahu alaihi wasallam ma fara a bɛ anw ladi a bɛ la ilaha illallah kumakan ye a bɛ an nege don anw na a bɛ an wasuya ni a ye an ka kɛ la ilaha illallah dunkow ye f'a tora a n'a fɔ qad harrama Allahu ala an-nari man qala la ilaha illallah yabtaghi bidhalika wajha Allah rawahu al-Bukhari ya hadisu nana Bukhari kono alakira sallallahu alaihi wasallam ko Allah subhanahu wa ta'ala ye la ilaha illallah fɔbaga a y'o olu haramiya jahannama tasuma ma a y'o u jenini haramiya tasuma ka tasuma tɛ se ka olu jeni la ilaha illallah fɔla juman ko do minnu ye la ilaha illallah kumakan in fɔ Allah subhanahu wa ta'ala jati kosɔn nin de ye aw mankutu ye Shana Ahmad Hamawullah ka kalandenw ani a kanubaw aw de kɛra Allah subhanahu wa ta'ala kosumabagaw ye min n'a sɔrɔ aw bɛ ka kɛ Allah subhanahu wa ta'ala jati kosɔn aw de ye a ka su dunmɛ nin kumakan in na k'a sɔrɔ a tɛ ka wari ɲini Ala fɛ k'a sɔrɔ a tɛ ka muso ɲini Ala fɛ k'a sɔrɔ a tɛ ka den ɲini Ala fɛ wa Allah subhanahu wa ta'ala ko a ye n kosuma aw fana bɛ ka kosuma o lahalaya in na o tɛmɛnen kɔfɛ kira sallallahu alaihi wa sallam a bɛ ladilikan gɛlɛya anw ye a b'a fɔ anw ɲɛna jaddidu imanakum akhfiru min qawli la ilaha illallah a ko aw ye a ka limaniya kurakuraya a ye la ilaha illallah kumakan a y'a fɔ k'a caya alakira sallallahu alaihi wasallam a bɛ nin fɔ rawahu Ahmad alhamdulillahi rabbil alamin kira sallallahu alaihi wasallam a ma fara a bɛ anw ladi a bɛ wasiya kɛ anw ye nin kumakan sanuman in kan a b'a fɔ anw ɲɛna laysa ala ahadi la ilaha illallah wahshatun fil maut wala fil quburi wala fil nushur ka'anni anzura ilayhim inda sahifa yanfiduna ru'usahum min at-turab يقولون الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور الحمد لله رب العالمين يا صلى الله عليه وسلم بعفوكو نينا فين لا إله إلا الله فبغوكا سيكون بعفو أكو نينا فين لا إله إلا الله فبغوكا الخبر كنا بعفو أكو نينا فين لا إله إلا الله فبغوكا ما من أبي ولي كبوكا فنا كنا le Muhammad sallallahu alaihi wasallam be kuma anya be la ilaha illallah fo baga nunun wuli do be ka wuli ka bu kaburu kono o be bogo furan o ba bu kungolo ka nison jafe o be Allah subhanahu wa ta'ala tanu
Allah subhanahu wa ta'ala nema min ka uye wa fo ye Allah tanu Allah subhanahu wa ta'ala minna aye fujunu wili ka bo oluka andaba mai barkada masado andaba mai kafari masado ni la ilaha illallah fo bagaw uka barak mi nasro udumena oka dunia kono abe fo samandia min nya uye saya kumana abe do uni femin cha al kabru kono abe nesonja min la suma kuma mina no ulila ni kira sallallahu alaihi wasallam kala wasiyaye ni kuma kan sanu maina an ka do ina fo ande la ka fo aw nyina la kira sallallahu alaihi wasallam ka kuma kana ko alaikum muhammad sallallahu alaihi wasallam ayi kuma min fo mo ko minun kona anyi nabi nyimo na balma nununa ngi kuma min fo kuma kami nasoro fo samandiya be o kuma kanye ka o be la jilenka o de ni kuma kanye balma muso kira sallallahu alaihi wasallam kan illa dilikaum be la jelen kof Allah subhanahu wa ta'ala kusma kuma kaun la fa samandiye Allah subhanahu wa ta'ala kusma anga chaye am be la jeli ba do ka fo ala de ni nyini on fe so ma daw fe an wula daw fe am be la jeli ba do ala kira sallallahu alaihi wasallam ay ni nyini on fe so ma daw fe an wula daw fe ne balma muso na an ko amma me dalilu di awma min tarikai Allah silu nununa ala kira sallallahu alaihi wasallam ka sunnana ngela jelenye sunnaye amina dollangali awnyana kira sallallahu alaihi wasallam ani aka sahabau bi bara minge no kuma kayna alhamdulillahi rabbil alamin wal wiyal imam ahmad fi musnadihi bi isnadin hasanin imam ahmad aka musnadul laniya laje ana mina hadisa min diima mina min kuma kamil langale inyana anana naye aka musnadu kono ako aisnadu aka kene wa tabrani yuairuhma tabrani fana anana okono olunu nyokon sunna kitabu chama min kuma kan anana okono anya ali bun shaddad ko alisan riwaya minana mina otogadi ya ali bun shaddad qala hadathani abdi ya Ali bin Shaddad ko afade alangale anyana Shaddad bin Aus min ya Shaddad mi Aus din wa ibadat bin Samit ani ibadat bin Samit bela jelenye hadisan langale bade alhamdulillahi rabbil alamin ako Shaddad bin Aus aya alangale ibadat bin Samit fana oya alangale كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم قلت ما على كرا صلى الله عليه وسلم يردون الله أنفلك برو من لعنة أونينا تابونا مياكم لعنة أكو كرا صلى الله عليه وسلم كصحابة دي لعنة أنينا أوني أسرو إمام أحمد نونا أكا مسند كنا أني تبراني كنا ni sahabat ke nunun ko utume alakira fe alaka kisin na majide aka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayu nyiniga hal fiikum gharibun ako yalma moko warebe awlawa minte andoywa kumai yani min ahli alkitab alaini kambe yawdewma wala man nasaro minte islam dine moko ayu sabanu nyiniga ola fa khulna ya Rasulullah sabanu ko olu ye kira sallallahu alaihi wasallam jabi kulla ya Rasulullah ako dorete awna ya ambela jelenye alislamu de fa amara bi ghalqil babe wala kira sallallahu alaihi wasallam ayu nya maria uka dainso wa daintu tuamina nu yedatu wa qala irfa'u aydiyakum wa qulu la ilaha illallah wala kira kuma aya bolo fla korota aw ka fo la ilaha illallah sabake biga kuma in lagale ako farafana aydiyana sa'atan ako lu yutege fla korota ka watike ubega ni kuma kan yi wata kasege ubega la ilaha illallah fo ubi la ilaha illallah fo ubi la ilaha illallah fo wata kasege fo watike ala thumma qala min bela jere ko fe ko ala kira sallallahu ki kando umma
ala ka kisin ne majidi jibabainka alhamdulillah allahumma innaka ba'astani bi hadhihi al-kalma ko abe Allah subhanahu wa ta'ala tanu kira sallallahu alaihi wasallam ko yantigi ala ede ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam ci nini kuma kanyi wa amartani biha yenya maryani kuma kanyi fana afoli wa wa'atani aliha aljanna iye aljanna lawdu tanye ni kuma kanyi fo bagaw bele jelenka ko mi ni la ilaha illa fo idu sun kala siyale ni aye Allah subhanahu wa ta'ala aljanna lawdu ta iye sallallahu alaihi wasallam ka kuma kando ko alama wa innaka la tukhliful mi'ad ko e masa eti lawdu boroto e de nyamarani ay yincini ay waye lawdu ta afobaga fana ye aljina yu ka lawdu di wa ala eti lawdu boroto thumma qala abshu fa inna allaha qad ghafara lakum ya sallallahu alaihi wasallam sabaka embe barol ngali wala kira ko aw ya ni sonja ala ya fara aw bele jeli bal maken balo musu ni mo mi tashini kuma kaina ni sababa nunu ukani kewalena uni kira sallallahu alaihi wasallam kan kewalena ina do ka fo aw minu meka la ilaha illallah fo shu ani kle aw minu mi faranyo nga fana ni la ilaha illallah fo shu ani kle ina do ka fo aw be ka sahabo ka barakata deke ina don ka fo aw be ka ala kira sallallahu alaihi wasallam ka barakata deke ina don ka fo ko aw be ka Allah subhanahu wa ta'ala ka ya malakan lillabat alhamdulillah rabbil alamin balma ke balma muso ajera ne ina fo ajera eye ani an lame ba bele jelin ka fo ni tarika nunu sileke olu bele jelin sigile no Allah subhanahu wa ta'ala ka ya malakan de ka kuma kan salmona ni tarika ya sileke bele jelin sigile no kila sallallahu alaihi wasallam ka sunnana ambela jelenye o ahadisu salmo soro ku lame wa antiseka nanu ngariya de abuguna tigera kera ambela jelenye ka fo selege minum fora onye Allah subhanahu wa ta'ala ya amlala ala kra de amlala yalama joni mina soro ka fo ibina nin tarika ngariya wala me ba fo nin tarika kebago ko olu ye bida mo ko ye na soro iye femin kala na soro bashi ولله خرمه الشيخ محمد لمن يعفو أخا بيت دون فمن قال هذه الطريقة باطل فكذب نصا للكتاب وسنة ومن كذب النص الصريح فكافر بشرع ولا أدري لسوخ العناية الحمد لله رب العالمين أكو نما من غنين تاريكان يقالون لي والله أكو الله كالقرآن الناس جيسوس أكو والله الله كرسول الله عليه وسلم كوالد جيسوس نمو من كوني تاريكاني غالون دي أكو القرآن جيسوس نمو من كوني تاريكاني غالون دي أكو كرسول الله عليه وسلم كسنة سوس أكو مغو من الناس القرآن الناس سوس دون أي أنغا كمته شريعة دي باتي كافر القرآن سوس وا وكافر دي شريعة balma ke balma muso imay bugunati ke eye ka fo eminye hama wiyeti janiya ikado isigilembe Allah subhanahu wa ta'ala ka kuma gandika isigilembe kira sallallahu alaihi wasallam ka ke walidika fa hadha arkanu tariqatina ahaznaha an imamina ahmad hamahullah ninde anga tarika selekewiye tarikan asuka smadu nendo seleke benunga on yamine ankara mo bulu ya shana ahmad hamahullah de ina fo anye mo ko korote menun fo inyana chugo menuna menun yenin tarika kele min ankara wa shana ahmad hamahullah bulu alhamdulillah ale de on ganye mo ko ye kanyasi ala kra sallallahu alaihi wasallam ina fo ala kra sallallahu alaihi wasallam ba fo on yana domina yawma nad'u kullu unasin bi imamihim domina no bana bela jilen wele ni ganye mo ko to koy on be Allah subhanahu wa ta'ala deli odon on ka wele ni shana ahmad hamahullah ka kalandunye ka farashana hamahullah ka jina kulka kaso ke on ye shana hamahullah no to bogoye on ye Allah dige bogoye kira sallallahu alaihi wasallam ka sunna ka
anw ye Allah dege bagaw ye alakira sallallahu subhanahu wa ta'ala ka maka sanwa ne ba Allah subhanahu wa ta'ala deli akana anw ge shatana ka jamakulu ye jamakulu minu nasoro olu ye ala kosma bawo olu nangari bagaw ye amba Allah subhanahu wa ta'ala deli akana anw ke shatana ka jamakulu ye jamakulu min nasoro be ala kosma bagaw nabu olu koniya alhamdulillah rabbil alamin amba Allah subhanahu wa ta'ala tanu aye fe min di awma ka Allah subhanahu wa ta'ala deli aka o barake chugo noya awni alhamdulillah rabbil alamin nuti walanda kundala surunye anye mi sukandi wala maka kerengere awye da kurunya damado mi nasoro abe tarika in seleke sawana kunka alhamdulillah rabbil alamin aw minuna Allah subhanahu wa ta'ala yang garsge be ni tarika ma on du menen do ni seleke sawanka sogoma fe ani wuladaw fe ba de Allah subhanahu wa ta'ala fe aka ke chugo nyuma no ya anya ka so bata ngalle manyanka amba fo bidon fle bago bele jere nyina ani Allah me bago bele jere nyina aka emi aka partager wala sa mo ro ka siga famiyani ni ro so Allah wote menen ko fe aka bunanga pajika wala sa emission na tawno no aka siga ni ro so amba fo ma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillah rabbil alamin wote menen ko fe ni Allah subhanahu wa ta'ala ye tenando yira anna anga osigili obuna ke anga wirdu asababuya ko jumaina wirdu fana ne asoro amba men wirdu Allah sili munde asababuye mun wa mule ko son amba men Allah subhanahu wa ta'ala de na do yirana osigili binake o kuma kanka